Bi an bɛ alamisa donna décembre kalo tile 17 an balima aw bisimila an la cuka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru min b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabadon décembre kalo tile 16 Soumaïla Cissé ale ka parti politique ni o ye URD o ye sɛbɛn kɔni kɛ UNTM ka barabila ko in na ka sigi ka fɔ kɔni ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw ale ni UNTM ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ladɔnniya ka fɔ UNTM ale bɛ tile 5 barabila dɔ la ni o daminɛla tɛnɛndon ni a bɛna kuncɛ jumadon. O hukumu kɔnɔna la URD ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko barabila ninnu kɔni ko o bɛnnen tɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko lakanabaliya o kɔni waralen don kosɛbɛ. Ko jatigɛwale tabaw olu b'u ka baara la ko wa fɛnɛ ko bingalikɛlaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka wulikajɔw cayalen don. Ko sababuya la ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kana to fɔnkɔɲɔgɔnya kɔni ka don u ni Mali baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. O sababuya la URD ale kɔni y'a laɲini camancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni fɛ u ni jamanadenw minnu kɔni bɛ baarabilaw la u ka sigi ka fɔ kɔni kɛ damu ye walasa cogoya min na an bɛ se ka bɔ nin wagati ninnu kɔnɔ. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don décembre kalo tile 15 Mali finitigiw olu kɔni ka bolimafɛn kɔni yɛrɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan Onbori. Kibara mun sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Onbori Mali finitigiw olu ka dagayɔrɔ kɛrɛfɛ ka u to u ka lakana baaraw kɔni na u kɔni ka bolimafɛn dɔ kɔni yɛlɛna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan nɛgɛ kaɲa 8 wagati. O kɔni sababuya la mɔgɔ kelen bɔnɛla a nin na wa mɔgɔ 5 olu yɛrɛ kɔni jogina kosɛbɛ. K'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko u ka baarakɛminɛn caman fɛnɛ kɔni tiɲɛna a ko senfɛ. Mun kɔni sara ale ni minnu jogina olu kɔni taara Sevare kɛnɛyasoba la. Nka mɔgɔ joginen ninnu kɔni na ni minnu ta juguya la kosɛbɛ barikani mɔgɔw olu kɔni taara ni olu ye Gawo. An bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da kulo kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabadon décembre kalo tile 16 zonw kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin dɔ kɔni ka du ma Bamako Golf la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fajiri wagati ko bingalikɛla dɔw kɔni ne filɛ ka u kunda ninnu kɔni ka so kan Golf la ni ka don nin du in kɔni kɔnɔ u bɛ nalen suɲɛli la. Tere dɔw ka fɔ la ko nin du in kɔnɔ mɔgɔ dɔ kɔni sɔmina joona ko o ye weleli kɛ polisiso la o wagati kelen na nka mɔgɔ min kɔni tun bɛ yen nɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko UNTM ka grève sababuya la ko polisi baarakɛla kɔni tɛ yen nɔ o wagati in na ni o kɛra sababu ye ni nin zone ninnu kɔni fɛrɛla u ka suɲɛli ma kosɛbɛ. Nin du in kɔnɔ nin zone ninnu kɔni bɔra ni sefa wari miliyɔn 5 ye ale ni u ka téléphone iPhone den 2. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da kulo kan. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni arabadon ye décembre kalo tile 16 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 91 de la ko mɔgɔ 5 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la ko mɔgɔ 4 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye. Coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ min na olu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Keba ni o bɛ Kayi marabolo la Kulikoro ale ni Bamako ale sigidaw yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la. O sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 5,900 ale ni 69 na. Mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 7,700 ale ni mɔgɔ 2 la. Mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 9 na. O sababuya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kɛlen bɛ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna fɛ an ka sanuya walew matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An balimaw ni de kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.